Jene mara la kɛrɛnkɛrɛnma Sofara ale komini kɔnɔna na kunungo ka bɛn araba ma ni o bɛ bɛn février kalo tile fɔlɔ san 2023 ma. Dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Ɲamusa. Maa dɔw ni o ye filalamɔgɔw ye ni olu wɔri u sigiyɔrɔ la n'u bɛ taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la. Cɛ 3 ani muso 1 ani u den 4 olu de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ an'u ka dabaw. O waati kelen na i ka dɔn ka fɔ u ni an ka sɔrɔdasi jɛkulu olu bɛnna ni o ye Risi ka sɔrɔdasi minnu b'an fɛ Mali la. A fara an ka Mali sɔrɔdasiw kan ani an ka donsow ni olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O waati kelen kɔnɔna na o maaw kɔni u ye olu minɛ. Olu minɛnen kɔ ayiwa taayɔrɔ jɔnjɔn kelen kɔni ma dɔn u la. Bi na olu kɔni bɛ lahala min na u kɔni ma se ka dɔn cogo si kɔnɔna na. Kɛra sababu ye hali bi u k'a dɔn ɲininkaliw de bɛ sen kan. Maa minnu kɔni n'u minɛna u bɛ lahala jumɛn na o fagara de wa walima u bɛ balo la wali u y'u bila ka taa bolo min kan mɔgɔ si ma se k'o dɔn. Ɲamusa ni ale ye Sofara mara dugu dɔ ye k'a dɔn olu ka maaw olu de minɛna nin cogo in kɔnɔna na. Ayiwa sigidadenw yɛrɛ olu ye mun fɔ nin ko in na barisabu a yɛra ko tun sumana waatinin dɔ la nka nin ye jɔrɔna ko ye. Nka ɲininkali fana bɛ sen kan ko maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la a fɔ k'u bɛ taa dugu wɛrɛ maa sifa jumɛnw de don sala banbagaciw de don wa walima dugudenw de don wa fana ɲininkali o bɛ sen kan nka dugudenw kɔni kamana gannen bɛ a kɛɲɛ ni nin waati kɔni ye yala maaw olu lahala o bɛ cogo min kelen min na. O waati kelen kɔnɔna na jene yɛrɛ baraziba min bɛ jeni muso kelen ni o fana kɔnɔman de don ani a den 2 dugu jɛra olu su de taara ye maa dɔw fɛ minnu olu siya ma dɔn olu kɔni u y'u minɛ ayiwa k'u kunkolo de ci k'u dalen de to ka taa n'u ka dabaw u taara ni olu ye. Hali bi o fana ɲininiw bɛ sen kan maa min ka baarakɛta de ye nin ye min ye jeni o sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw olu bɛ kɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka ɲɛɲini kɛ ka tɛmɛnɛw kɛ maa minnu ka baara nɔ ye nin ye ni ka se ka u tɛgɛ da olu kan. Nka hali bi an bɛ yɔrɔ min kɔni kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ jaabi jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ a la. Nka min kɔni kɛra kamanaganko ye ani siranko ye jɛnɛkaw yɛrɛ ma ko sala ni waleya in bɛ se ka kɛ cogo jumɛn barazi yɛrɛ gɛrɛfɛ sɔrɔdasiw bɛ yen walima gardiw bɛ yen a kɛra yɔrɔ min na o ni barazi yɛrɛ u cɛ a tɛ taa mɛtiri 100 200 ɲɔgɔnna na. Dugudenw yɛrɛ u ni minnu bɛ sigi la ni waleya in bɛ se ka kɛ cogo jumɛn k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma bɔ a kalama kulekan kɔni na bɔ o ye diyagoya ye nka mɔgɔ si ma se ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka nin muso in a n'a denw ka se ka olu kuma bɔ.